tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah lumière tv sanfɛ mi se ka to kunnafoni jelen aw b'o sɔrɔ an ka wuli ka jɔ n'an ka baara bɛɛ bɛnnen don ka kunnafoni jelen k'a d'aw ma faw sigiyɔrɔ la an ka hakilinaw o de ye malidenw kelen mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ a ka mali kunnafoni sɔrɔ a ɲuman précisément an ti fɛɛrɛ foyi ɲini min b'a to ko ka kɛ bezi ou bien ka kɛ tɔgɔ diba ye ou bien ka kɛ tɔgɔ ɲiniba ye an ka wuli ka jɔ bɛɛ bɛnnen don ka kunnafoni de di a ɲuman o de kama su ani tile an bi an ɲɛna an bi wuli an bi boli an bi fɛn bɛɛ kɛ kunnafoni n'i y'a sɔrɔ ɲuman surtout i kɔnɔ bɛ fɛ ka sɔrɔ i ma fɛn bila i da bamananw ka kuma don kunnafoni ɲuman sɔrɔli kama hakili ka fɔ a kama i kɔnɔbara yɛrɛ bi fa ka sɔrɔ i ma fɛn bila i da bamananw ko u ka kuma na fana ko an ka taa ko o laban ye boli ye bamananw ko tuguni ko yanni ka kaba fɛnba fɔnfɔn ɲɔgɔn na k'i ka kaba fɛn na fɛn min y'a fɔnfɔn o de la bi an b'an ka kunnafoniw daminɛ min ye o de ye cour d'assises spéciale n'ale min sigira ka maaw juger maa minnu n'u tɔgɔ yera avion ko problème la n'a bɛ fɔ ko avion min sanna Alhaji Ibrahim Boubacar Keita waati la n'a bɛ fɔ a ma ko avion présidentiel o gɛlɛya n'o tɔɔrɔ précisément min sera malidenw ma wari turuni sira fɛ maanifin minnu bilala a baara la précisément cour d'assises min y'a a baara kɛ avocat kun wulila k'a jira k'a fɔ ko o cour kɔni ko o ti baara la bilen wa ko o ka i n'a fɔ incompétence ko o kan ka jira wa nin cour in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la avocat ye laɲini min kɛ n'o de ye k'u ka incompétence jira a rejetera wa cour in bɛ ka continuer ka baara kɛ min bɛ se k'a to ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a tiɲɛ bi dɔn jɔn ye wari dun jɔn ma dun wari tununa ka taa min wari ko kɛra cogo di a ko mun da ɲɛɲɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛɲini min bɛ se k'a to lafiya ani sɔrɔ o bɛ se ka kɛ nin ko in na i n'a fɔ ka bɔ an ka fasoba Mali ba la affaire avion présidentiel o ko la n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka fasoba Maliba kɔnɔna na a bɛ fɔ don min ma ko la journée internationale des envois de fonds o tɛ dɔwɛrɛ ye don min bɛ wele ko don min ne a bɛ fêter diɲɛ san o san diɲɛ kɔnɔ le 16 juin ɲinata san 2025 o kɔni fêtera an ka jamana in kɔnɔna na wa a jirala k'a fɔ ko ɲinan sa in na ko wari hakɛ min nana Mali kɔnɔ min cira ka bɔ kɔfɛ ka na ko a bɛ taa 700 milliards de francs CFA o kɔrɔ ko miliyari 700 o n'a kunkanfɛn ko o de nana an ka jamana in kɔnɔ min bɔra kɔkan ka na wa diaspora maaw de ka wuli ka jɔ n'u ka baara bɛnnen bɛ nin ma san 2024 ka na bila san 2025 16 san 2024 i n'a fɔ juin kalo tile 16 san 2024 juin kalo tile 16 san 2025 ko miliyari 700 n'a kunkanfɛn k'o de nana an ka jamana in kɔnɔ kunnafoni kɔni dira an ka jamana in kɔnɔ le 16 juin précisément an ka fasoba Maliba kɔnɔna na wa a jirala k'a fɔ ko nin wari minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na wari minnu ni an ka jamanadenw minnu bɛ yen nɔ n'u ka wuli ka jɔ ka bɔn kɔfɛ kosɛbɛ ne yɛrɛ bɛ wele soldat de l'économie olu kɔni ka wuli ka jɔ n'u ka baara de ɲɛsinnen bɛ nin ma ka wari bila ka n'a di u somɔgɔw ma ani k'a don faso la ka faso kuma bɔ n'a wari ye n'an bɔra yen hali sisan an bɛ taa an ka jamana in kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko précisément seko ni dɔnko an bɛ taa o kɛnɛ kan ni ye Mali ta k'a lajɛ an bɛ san 2 o san 2 an bɛ fɛnba de organiser n'an b'a wele ko biennale artistique et culturelle ɲinata o kan ka taa kɛ Tombouctou san 2025 o Tombouctou fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ kɔni de baara bɛɛ bɛ ka kɛ min bɛ se k'a to biennale bɛ se ka kɛ cogo min na nin biennale min bɛ labɛn min bɛ ka kɛ région fɛn bɛ Mali kɔnɔ a bɛ labɛn o bɛɛ kɔnɔ ka maaw don sugandi maa minnu bɛ se ka taa kɛ wa concours de bɛ kɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to u bɛ taa région i n'a fɔ jɔyɔrɔ fa n'i y'a ta k'a lajɛ san 2025 in biennale min bɛ ka labɛn Tombouctou fɛ yen nɔ
région caman bɛ yen olu y'u ka baaraw daminɛ o baaraw daminɛ kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ turupu n'o o de ye jɛkulu ye turupu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ nin baaraw la u ka région kɔnɔ wa a bɛ fɔ min ma ko les répétitions tɛ dɔ wɛrɛ ye koyi ka wuli ka jɔ kɛ ka baaraw kɛ ka baaraw n'u don ka hakilinaw daminɛ a kɔni bɛ région caman na Mali kɔnɔ biennale artistique 2025 n'o o bɛ taa kɛ Tombouctou fɛ o labɛn kɔni an filɛ waati min na sisan avancera kosɛbɛ an ka région kɔnɔnaw na hali sisan an bɛ taa an ka faso ba Maliba kɔnɔ an bɛ taa kiriko la hali sisan an bɛ taa Cour suprême kɔni la ale de ye an ka jamana in institution ba dɔ ye i n'a fɔ kiiri bondan ko kan n'i y'a ta k'a lajɛ olu ye wuli ka jɔ ni baaraw dɔ kɔni daminɛ u ka section min wele ko section de cour de compte n'o o de ye section ye min bɛ wariba ko k'o jateminɛw kɛ k'o ɲɛɲiniw kɛ ni tiɲɛni minnu bɛ yen nɔ k'o fɛsɛfɛsɛ k'a da kɛnɛ kan ale kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ a ye hakilina dɔ sigi sen kan hakilina min n'o u y'a da kɛnɛ kan précisément communiqué min kɛra le 17 juin 2025 n'i y'a ta k'a lajɛ o communiqué in kɔnɔna na a b'a jira k'a fɔ ko maanifin fɛn fɛn bɛ yen k'e de ye parti politique ye k'i ye parti politique ɲɛmaa ye wa k'i deli ka dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ faso wari la ka bɔ san 2000 fo ka na a bila san 2025 o tɛ san 25 ye sa wa ko san 25 kɔnɔna na u ye wari sɔrɔ k'o papier ka k'o fara ɲɔgɔn kan ka na di faso ba Maliba i n'a fɔ kiiritigiw ma u ka jateminɛw ka a la u ka sɛgɛsɛgɛliw ka a la wari in donna yɔrɔ jumɛn wari in taara fan jumɛn n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko un doute détaillé o de kɔni bɛna kɛ nin hakilina ninnu nin baara ninnu na parti politique n'o ye maa minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ma ko wasatɔnw olu ka wuli ka jɔ n'o ye politique tɔn minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ fɔ ma ko fanga ɲini tɔn olu kɔni bi na sa hakilina wagasi caman bɛ yen sabula parti politique caman bɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni kɛra waati min n'a fɔra ko ka activités bɛ jɔ wa k'olu kun ɲin'o ka papier caman kɔni ko kɛra fɛ koyi wa wulikajɔ ni baaraw de bɛ ka wuli sisan bɛ se ka to u bɛ se ka nin kɛ jamana ɲɛmaaw jamanadenw jamana maabaw jamana den kelen-kelen fɛn bɛ yen nɔ o bɛɛ b'a fɛ ka dɔn wari in taara min wari minnu bɛ ka di parti politique ma a nafa kɛra mun ye gɛlɛyaw ye mun ye tɔɔrɔ ye mun ye ni kɔni de kun ye i n'a fɔ cour suprême u ka section dɔ de ko section de compte ni olu de ka wulikajɔ n'u ka hakilina ye min bɛ se ka to faso nafolo kɔni a kana yuruguyurugu bilen wa a kana tunu bilen hali sisan an bɛ taa an ka faso ba Maliba kɔnɔ n'o ye Maliba ye an bɛ taa lakanabaliya fo ka taa fara lakanako fan fɛ an ka jamana denw précisément finitigiw olu kɔni bɛ wulikajɔ la min bɛ se ka to Mali bɛ lakana cogo min na u b'u se ko la diɲɛ don o don mais an yɛrɛ fana bɛ wele kan min lase malidenw ma komi a bɔra an ka jamana finitigiw ka ɲɛmaa yɔrɔ cogo min na chef d'état-major général n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen ko kunnafoni jɛlen o ka di an ka finitigiw bɛ se ka to olu bɛ se ka jugu u bɛ se ka se sɔrɔ u ka cogo min na n'i y'a mɛn ko u bɛ boli ka tɛmɛ duguw la dugu mɔgɔw b'u ye u tɛ se k'a fɔ o kɔni tɛ ko ye ko min ka ɲi n'i y'a ta k'a lajɛ lɔlɔma maa o maa bɛ yen ko a nana aw ka dugu la wa b'a taa aw ka dugu fɛ ou bien k'aw y'a ye k'aw t'a faamu k'aw lahaliya wɛrɛ b'a la ou bien ko mɔgɔ damarama don ko aw t'u ka ko faamu kan k'u lase an ka finitigiw ma kunnafoni a ka d'u ma cɛ o cɛ muso o muso n'i bɛ kɛlɛ la ni kunnafoni ɲɛnama b'i bolo i ka adversaire kan siga tɛ min na o de i bɛ s'a la ye mais ni kunnafoni ɲɛnama tɛ bolo a ka dun siga t'a la i tɛ se ka s'a la o kɛlɛ dun ye d'abord informationnel aujourd'hui donc an b'a ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ an b'a ɲini jamanadenw bɛɛ fɛ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ se k'an ka finitigiw dɛmɛ k'u dɛmɛ kunnafoni sɔrɔ cogo kunnafoni di cogo la ani kunnafoni ɲuman di cogo la précisément min bɛ se ka to o bɛ se sɔrɔ jugu kan u kɔni bɛ wulikajɔ na su fɛ o b'a la tile fɛ o bɛ kɔngɔ kɔnɔ o bɛ tu kɔnɔnaw na o bɛ sanjiw kɔrɔ o bɛ fiɲɛ juguw kɔrɔ min bɛ se ka to malidenw bɛ lakana o bɛ malidenw bɛ se ka bɔ i n'a fɔ gɛlɛyaw la malidenw bɛ se ka kisi maa jugu tɔɔrɔ ma maa minnu bɛ yen k'u bɛ k'an ja papa k'an lasira k'an bali k'an sigi nin de ye kun ye bi kunnafoniw ye k'a lase aw ma mais sanni an ka bɔ kuma na n b'a hakili jigin k'a fɔ ko groupe lumière olu kɔni b'u ka anniversaire u bɛ k'a fêter nin ye quartier précisément 400 ta ye 400 ta in n'i y'a ta siga t'a la i bɛ taa sigi café des arts kɔnɔna na artiste baw minnu bɛ n'u bila filan de la précisément le 12 juillet nata aw n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen
ni VIP ni o de wa kelen ta comme on yabala cogo min na ni woni ndi ata yiti sigi fo artiste nye koro artiste nu be no ko olu bina foli bawke ka dongli bawda ka jamana dew deme président hakna nyuman sera fe groupe lumière ka wuli ka jo de dongo do ka fendo créer ka fendo sigi senka fembe se ka to maldum bilafia u fari kolola u hakilula aniu ka tabolo nu ka la halia bele jelila niya groupe lumière ka ni bara inta ka laje ni asan durna de ambenenke en groupe lumière mi se ka to malidenw ba famu ka foko media do be media mi ni adanti doronga kuna foni di me abi kufun ware ke culture amba kono ni ata ka laje comédien artiste o bele jeli bina nga plateau sanfe jelu ambina hakina felenke wala daw ani duko ambo émission bele jeli ke mbese ka to mawbi famille sora ala groupe lumière anga wiga jode maldem bele jeli ka famille soro o ka kuna foni o kana baraw ka fa ka soro o ma fembloda hakili ka fa kama bi kadijatu touré te ga bi camera la ka munumunu amaru sala touré kuma barabe mbolo nala sonama aminyo soro shini ni wati kele wassalam lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukonia iye ngoluka konia to Bamakɔ kisɛ ko in Ndawuli mali foli t'a la n pereselen dɔ bi koyi kana jigin an terini kan ɲɛmɛ o la basi t'aw la ko bɛ dugu la koyi ko bɛ dugu la wa dugu yɛrɛ bɛ ko la groupe lumière olu ka anniversaire de bɛ yen nɔ le 12 juillet palais de la culture la café des arts la nga so jama kun fɛ ja kisɛ bɛ dugu la an tɛ foyi kalama aw tɛ foyi kalama dugu bɛna wuli ka o sigilen to wallahi tige filɛ tige ye 1400 ani 400 1400 masa ko kɛ 5000 n teri na ma cɛ i bɛ se ka ni 5000 an ka kelen di ma n'ala sɔnna ma n'ala sɔnna awɔ i na 2000 fara ni 5000 tɛ mɔgɔ min bolo kana ni 1000 ni 2000 fara tɛ mɔgɔ min bolo kana ni 400 a banna a bɛ ɲa o e yɛrɛ ko k'a bɛ min a bɛ kɛ palais de la culture la palais de la culture o bɛ fan jumɛn palais de la culture u ka kɔfɛla na sa yɔrɔ belebele bada la café des arts kɔnɔna a bɛ kɛ yen nɔ a bɛ kɛ yen awɔ Allah tike filɛ ni bɛ muso dɔ kun ŋana dɔ kunkolo la yan nɔ dɛ ko awa sera e ni muso in ka di ne ye koyi yɔrɔ dɛ nin fana ye mun ye jɔn mariki ma ɲi dɛ ninnu bɛɛ de invité len don an pa ka taa Burkina ninnu bɛɛ de invité len don ni ko tɛ kɛ basi ye min ni labɛn dɛsɛ an ka tugu a kɔ a ye tugu n kɔ n'Ala sɔnna ma n'aw sera aw tɛ fɔ aw jigi kɔ nin ko in tɛ kɛ basi ye abada mun n'a bɛ dɛsɛ problème fosi t'a la est-ce que a ka ti wari yɛrɛ sara wari da e ye wari dafalen a di an bɛ tila ka wari dafalen ayi juru t'a la juru ayiwa an bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma le 12 juillet bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu an bɛɛ ka jɛlen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la n'Ala sɔnna ma a tɛ kɛ basi ye ko min n'a bɛ dɛsɛ hali n'a dɛsɛra kɔlɔnw b'an fɛ yan baw b'an fɛ yan an bɛ se k'olu yɛrɛ da jɛngɛ k'o dɔ fara en même temps ni diɲɛ badi de bi yɛlɛ an bɛna yɛlɛ yɛlɛ ko fa mi e ɲinɛ sɔgɔ kari ko comédien jɔn jɔ comédien baden u bɛna balo bɛnɛ ka di wa bɛnɛ ɲɔn tɛ fana maliden nu anw kana sɔn ɲɔgɔn buru jama bɛnɛ ka di wa bɛnɛ ɲɔn tɛ fana fasoden nu anw kana sɔn ɲɔgɔn kɔniya ma. Salut tout le monde, nga foli be aw bɛɛ lajɛlen aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ Lumière TV de kɔnɔna la a ka 5e anniversaire sera ka ban donc le 12 juillet an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Café des Arts kɔnɔna la o tɛ yɔrɔ dogolen ne yɛrɛ Chacha Baro ne yɛrɛ bɛna kɛ a don su ani artiste caman an bɛ taa bila danden de la yen don aw ka bɔ dɛ i b'a fɔ ko kɔnɔkulu bye. balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔkɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Che Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Che Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma
maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yɛlɛ électronique chez Mamutu Tarawele ka yɔrɔ la. N'i ye ɲɔgɔmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ. o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɛlɛ électronique. Hatɛ. Lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukonia